Kunun dimanche marsi kalo tile 19 festival Agna ale tako nana o baaraw olu kuncɛra Kulikoro. Jɛnɛbu Sidibe ni bɛɛ ko ale ma ko Zena ale ni festival in a sigibaga dɔ ye sen kan. An ka ale lamɛn ɲina festival yɛrɛ yɛlɛma jumɛnw o de donna baaraw la. Agna tako nana na ko kura min farala ko kan y'a essayer ka halisa ka village sigi sen kan. An b'a fɔ min ma ko village éphémère pour que ka se ka bɛn ni kelenya sabati Mali denw bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ sans que a ma fɔ ko karisa bɔra kɔrɔn fɛ a bɔra tilebi fɛ a bɔra nin fɛ donc bɛɛ bɛ yan nɔ bamanan bozo tamasɛki bɛɛ la an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ donc du coup o de Agna yɛrɛ hakilina ye je pense que nin tako nana in na o hakilina in sabatira kosɛbɛ. Walasa ka festival in kɛnɛ sɔrɔ maaw kɔni olu tun bɛ tigɛba de fɛ wa kɛnɛ kan mun kɔni ye ɲaamɛ boliw fo ka taa bila moto boliw la maaw bɛ deli ka mun ye jamana wɛrɛw la olu bɛɛ tun bɛ sen kan o baara min sigira sen kan o kɛra Mali tourisme de fɛ ale ɲamaba Sidi Keita an ka a lamɛn. Ye festival tako nana ye ɲinɛ an ko an bɛ ɲɔgɔmɛw bila sen kan an bɛ tila ka moto bila an yɛrɛ y'a jateminɛ a kɛra ko ye ko min kɛra nimisiwasa ye parce que mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na an bɛ don min na ko bi mɔgɔ caman nana Bamakɔkaw b'o la région mɔgɔ wɛrɛw mɔgɔw b'o la walasa ka se ka na nin kɛ an ka jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko ninnu ɲɔgɔmɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔmɛ kan hali n'a tun bɛ kɛ fɔlɔ ou bien ka moto boli an ka mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔ Mali yɛrɛ la yan nɔ ka taa jamana wɛrɛw la ka se ka taa olu baara ninnu kɛ donc an y'a yira o la k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ Mali la yan nɔ. Ni seko ani dɔnko kɛnɛ kan a kɛra sababu ye mun kɔni ye Kulikoro ye ale fɛn caman bɛ yen o ka se ka lakodɔn wa i ka dɔn mun kɔni ye nafolomugu fana ye o ka se ka don Kulikoro ka don jagofɛnw na ani maa minnu ka baara dulonnen don tourisme ko la ka se ka olu ka baara ka o yiriwa halisa. Sidi Keita. Jamana wɛrɛ mɔgɔw tɛ ka na sisan tourisme na mais an yɛrɛ minnu ye Mali ye maliyɛnw ye an bɛ se an ka tourisme kɛ donc o de y'a to an ko la n ko patriotisme touristique ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ na yan nɔ n'i ye dɔrɔmɛ kelen donni na e ka dɔrɔmɛ kelen donni o b'a to k'a fɔ denbatigi dɔw de bɛ yen nɔ minnu ka baara sɛbɛnnen bɛ nin na o bɛ se ka olu labalo donc o de y'a to an wulila ka jɔ an ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ani ferme Clédou ani Drive Bamako ka fara festival Agna kan walasa ka se ka ninnu waleya ninnu sinsin. Lajɛrɛw sinima baaraw kan fo ka taa bila concert baw la ani jɔnjɔndi maaw ma minnu ka filimu kɔni o tun bɛ ɲɔgɔn dan na o bɛɛ de kɛra ni Agna ale tako nana o senfɛ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kulikoro.